بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اجل ñaare ikakena Mustafa ko bi jogodi awsa ma foy bismillah amba ini wati amba bamanan ko ma be se sola ka dese falila mo fo mi do ko fon o ma nyafi sisa ay mo fo ha ay mo defo sisa ko ebe se ko ba dola ko fitin do be no bi kenye ha allah akbar ay kera chogo kenye ko be ngwa ni ko te ma bamanan ko fana ko ma be to donko de la ko ma be to donko de la muna ma me wafo zanna ko cheni mi be se sola ko so bu cheni ne fara allah akbar cheni mi se sola o se kelen de bien chauffé donc atora donko la voilà mais muna boke ma be to donko la muna boke dana ya da mata mako jugu tellement bi daya la ki ba don o be kla ki mako sa ayo bamano yoro ko ko bi jo kala fitini na wala se ki nyebo o kote ko bi jo kala fitini na ko le se ki nyebo oje la akbar ba wa fo fene ko ibe jo tuni no la isiri fu be bola mais nous bo o hadama yalo ba fa ko munde fo awni wa fa ka min fo adama kana jo mo ko la kwa ko kera chogo beni ijo rodu jenatigela o ko ni way tiñe de e tubarikalla ko dembe biya ta ba ko bulu ba mano ko te ci ba mano se ko man de ko dembe biya ta ba ko mais ni ma ta be bin chogo abigale akoro ko be che adoma ka de bulu mo ba do abe chode parce ni ta do ti ni wala ere la akbar ni ta do ti ni do ala ere tubarikalla mais ba mano ko fana ko jika bo ka so ne flenga gari jiga bon a kafsa ni flenker len ni flenker la jiwara se ka ka kono ma ni jibona jiwara se ka nyini ka flen kono tubarikalla donc farati mani hagli mayro ko fem zeki kunu kana so ki nemu ko fem zeki kunu ay yo kana to gina muso wala man kunu ni wala ba kunu ni wala ba kunu ni e kan fosa fem zeki kunu no ina mu ay wala ba na jara ko fe abi kunu Allah akbar logo ko farati mani donc am fe men fo o wa fe kan fo farati mani voilà ko dongo do chefari ko shimacha bon e may ba mano ko te ko dongo do chefari ko shimacha parce que dondo bitola ibito ga chefari anda fe est-ce que tola ay bismillah awa nam bien ala musa jouer kalo kileta anina ni samba fla ale ni muwa anifla nam aywa ala kan tele herela ami wati ni gona mbala mais yanu la fe mumu ke machito don na late o tewa ali bakari do don aywa le sor we fasere ka fasere ale mufo gafere bora fola parce que tifle ne gafe mo no mancha mo be sel la libi halbi o ko teseli do ko na to o e jamba ay bo ko min chamantara so donc yoro kaja be segi nga beni do ko na to dogo na to ma mum be balo dongo do mo se go kono ma mum balo ba dongo do barala se go kono o tso ko nga fitini munu me bo amba ke no lui parce que mo ka don an ga soro dro no nyona voilà ndo be numa barake budo mo ko sa foko don o chen voilà kana yita kele ya parce que asebi bolo ka don ata o seti be o setu era mada dlo no do dongo do foko ko bo sunati nyana bo o chen o te wa bismillah le sor ko di e sora ale kuma na feminga o de yi terrain koni ale ka eseo koni kera kununko bamako ale ni kai chelala kulisija o kumun kelen konna na yira ka fo mamunu no luwe terrain sira konna oluka ni sonja koni yira ke ni waliala ale ni terrain barakela ni olu terrain bulaw re uka ni sonja yira koni ke ka sabuga ko terrain kon ku famana ka boli ko ni walen kon mena ke sababu ni chama kon mena fara soro kan keren ala mamunu ni olube terensira oluka esor alibi ani abeto non fe sisa amta bamako ale sigida nanina konnana yera ka fo luka sisera fum kon kubwe no centre de référence koni ko am wakati na ko sisa yelamana ka ke hôpitali koni baranu non koni nunduni kon kera gouvernement nyamo ko feni oyi docteur Shogel ko kala maigay farkulu nyana jeta fanfela na malien dolantalam be ni ale kon be ko kani atoko ko Abubakar Traoré am wakati na iko sisa ko club chama ko ni bolembe ni ma ko fole no fe e sora le gala seldo tabarakallah eso dabri l'indépendant la je indépendant ale kuma le no feminga o de ye ambe wakati na iko sisa ko kodwar finti la ka binani ani konontom ko ni minande no nga nyamo ko ni fe ko nyoko sonso ko ni nchale no ko kan ka sabuke ko
ko korwa jamana nyamoko kɔni laseli kɛ k'a fɔ ko Mali kɔni bɛ ka jɔmaya kɔni ta ka ɲɛsin olu ka jɔsen sunbaw olu ma o de hukumu kɔnɔna na Côte d'Ivoire gouvernement ka kumalasela ale laseli kɔni kɛ ka yira k'a fɔ ko jateminɛw kɔni bɛ senna wasa bɛn ko la bɛ se ka sɔrɔ Mali ale ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ ni hukumu kelen o kɔnɔna na indépendant ale ka laseli do hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ kalanko ta hukumu kɔnɔna na yira k'a fɔ karamɔgɔ minnu ni olu kɔni bɛ faso kɔni ka kulu kɔni n'a bɛ fɔ min ma ko collectivité territoriale kɔni tali dɔ bɛna kɛ a yira k'a fɔ k'u mako bɛ école karamɔgɔ 500 de la indépendant ale ka laseli do hali bi ani a bɛ to ɲɔgɔn fɛ yira k'a fɔ politique ko ta hukumu kɔnɔna na ɲɔgɔn lajɛbaw dɔ kɔni bɛna kɛ nin juillet kalo tile 25 politique mɔgɔw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna se ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ min kan ni ka se ka hakilina di kɔni kɛ politique mɔgɔw olu jɔyɔrɔ kɔni bɛ se ka fa cogo min na a ɲɔgɔn lajɛ hukumu kɔnɔna na indépendant ale ka laseli o do sisan an bɛ taa minakakaw olu fɛ yen nɔ olu y'a yira k'a fɔ ka taama dɔ kɔni senfɛ k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka adamadenya taabolo kɔni minaka kɔnɔna na ko a kɔni ko camanba kɔni bɛ ka bɔ a lakana ko ta fanfɛla a la ale ni metali kɛ balo ko ta fanfɛla kɔni fɛnɛ na ko gɛlɛya kɔni bɛ u kan kɔni kɛn bɛ ka welewelomada kɔni bila ka ɲɛsin camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ olu ma. Ayiwa d'accord ne hakili wele kan bɛ se olu ma u bɛna se olu ma ka fɛn dɔw k'u ye l'indicateur de renouveau ale ye kodi bi de indicateur de renouveau ale kumana fɛn min kan o de ye ko min bɛ tali kɛ logements sociaux hukumu kɔnɔna na ko maamu dɔw kɔni kɛn bɛ ka logements sociaux yɔrɔ ninnu kɔni ka kɛ sigiyɔrɔ minnu ni a kɔni tɛ ka kɛ sariya kɔnɔna na ko yala don n'a nataw la kɔni tɛna kɛ gɛlɛya kɔni ye maa minnu ni olu bɛna logements sociaux kofɔlen sɔrɔ wa indicateur de renouveau ale ka laseli do hali bi ani a bɛ to ɲɔgɔn fɛ ale kumanen bɛ min bɛ tali kɛ seliba ka kɔn o ɲɛ ale ni a tɛmɛnen kɔ ale kɔni kumalen bɛ o bilan kɔni k'a yira k'a fɔ ko siramaka sara ta fanfɛla kɔni na ko maa minnu kɔni ye ɲangata kɔni sɔrɔ a la k'a bɛ taa mɔgɔ 84 kɔni na Kulikoro mara o kɔnɔna na hali bi ani indicateur de renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ kalanko ta fanfɛla na kɛrɛnkɛrɛnnenya la bagi ale kimɛni n'o ka ɲi ka daminɛ tɛnɛn natɔ ko maa minnu kɔni tɔgɔ sɛbɛnnen olu tigɛ ni o ye candidat ko bɛ t'i jɔ 195 la indicateur de renouveau ale ka laseli do ale fɛnɛ kumanen bɛ min bɛ tali kɛ terrain ale kɔni ka bolili kɔni ka kununko ko baaraw kɔni daminɛna ko nka baara tɔw bɛ sen na wasa tagalen ɲɛfɛ caman bɛ se ka fara a kan cogo min na indicateur de renouveau ale ka laseli do. Nouvelle Horizon ka kuma ye jumɛn ye? Nouvelle Horizon ale kumanen do fɛn min kan o de ye politikitɔnw ka ɲɔgɔn lajɛ min n'a bɛ fɔ a ma ko mise en place de l'autorité indépendante de gestion des élections ko o baaraw kɔni bolodalen no ni kalo tile 21 ni o ye juillet kalo ye wasa min bɛ tali kɛ politikimaaw kɔni bɛ se ka ye kɛnɛ kan ale ni u ka maa minnu bɛna u jɔyɔrɔ kɔni fa kalata ko ta fanfɛla na masala bɛ se ka kɛ o kan cogo min na Nouvelle Horizon ale ka laseli do hali bi ani a bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ tali kɛ an bɛ taa Alimanikaw olu fɛ yen olu ka minisiri min ɲɛsinnen do lakanako ma ni o ye Christine Lambrecht ale laseli kɔni kɛ Côte d'Ivoire finitigi ka 49 minnu minɛnen do k'a bɛ welewelomada kɔni kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye k'u ka nin finitigi ka kofɔlen ninnu kɔni bila joona joona Allemagne ale ka minisiri min ɲɛsinnen do lakanako ma ni y'ale ka laseli ye. Ayiwa aw ni Côte d'Ivoire Allemagne ka mun de b'o la. Bon komi jɛnlatigɛ yɛrɛ ye jɛkulu ko ye. Le soir de Bamako. Soir de Bamako ale kumalen no fɛn min kan o de ye Niger jamana ɲɛmɔgɔ ko ale kɔni bɛ tamala Tchadikaw olu fɛ yen nɔ taama ka laɲini kɔni tɛ dɔwɛrɛ Mali ale bɛ se ka segin ka na G5 Sahel o kɔnɔna na cogo min na Soir de Bamako ale ka laseli do hali bi ani Soir de Bamako bɛ to ɲɔgɔn fɛ yira k'a fɔ n bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire finitigi ka 49 minnu kɔni bɛ ko a kuma kɔni cayalen no ko ɲɔgɔn sɔsɔ cayalen kɔni do a ko hukumu kɔnɔna na n bɛ tali kɛ Nations Unies mɔgɔw fo ka na se Bamako olu ka version kɔni ma ko a kɔni ɲɔgɔn sɔsɔ kɔni cayalen no an bɛ wagati min na i ko sisan Soir de Bamako ale ka laseli do hali bi ani Soir de Bamako bɛ to ɲɔgɔn fɛ n bɛ tali kɛ sɛnɛko hukumu kɔnɔna na sɛnɛkɛlaw kɔni y'a yira Kucala mara kɔnɔna ko olu kɔni jɔrɔlen do ka sabu kɛ engrais ko gɛlɛya ye
soir de Bamako ani abeto ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa M5 RFP kɔnɔna na yira k'a fɔ maa minnu ni olu kɔni nin tora wulikajɔ kɔni na min kɛra sababu ye ni ka fanga dafiri kɔni kɛ san 2020 joué kalo la ko maa minnu kɔni nin tora o la ko an bɛ wagati min na ko sisan k'a bɛ n'a fɔ ɲinan kɛlen n'o kɔ dɛ soir de Bamako ko ten. Ayiwa o y'a jɔ ye n'a fɔ ɲini kɛra ko i b'a sɔrɔ daliluya ɲuman b'a bolo. maa minnu kɔni nin tora a la. layidu kɔni m'u ta la u ko fɛn dɔ bɛ k'u somɔgɔw ye dɛ. I bɛ taa sɔrɔ o de tɛ ka waleya. Siga t'o la. Ne y'o de fɔ n ko i b'a sɔrɔ daliluya ɲuman b'a bolo. Etienne Ɲare. Kurusikɛnɛ i b'o yɔrɔ dɔn bi yan. Kurusikɛnɛ. Kurusikɛnɛ so bɛ wuli yɔrɔ min na. Hippodrome tɛ a ye. Ibiza kɔfɛla na. Ibiza kɔfɛ. Voilà o de ye hippodrome ye. O de ye kurusikɛnɛ ye. Kurusikɛnɛ tun t'o yɔrɔ la o. Tubabu ma mara waati min na k'a sɔrɔ an ma kɛ Mali an bɛ Sudan la. Tubabu de tun ye kurusikɛnɛ jɔ. U y'a jɔ Kuluba sira la. Musée national bɛ yɔrɔ min na sisan. O de tun ye kurusikɛnɛ ye. Tubabu y'o jɔ k'a inauguré le 14 juillet 1907. Olu tun bɛ taa u ka ɲɛnajɛ kɔ ye parce que olu ka so boli ka d'u ye. Parce que tubabu ye mun kɛ o waati in na Bamakɔ tun ma bɔ o. Donc tubabu kin u b'a fɔ tubabu kin. Tubabu kin bɛ daminɛ palais la ka jigin ka na. ɲɛ b'a la ka jigin ka na ENA kɔrɔ fɛ. Lycée Askiyama ministère de la défense ministère de la fonction publique. Ka taa lycée Notre-Dame lycée Baminata Diallo. Sika fanfɛla la. Ka na Mairie da la. Ministère de l'éducation na o de tubabu kin ye tubabu tun b'o bolo sɛlɛ kelen donc u ye kurusikɛnɛ bila o yɔrɔ la u m'a bila gansan dɛ parce que tubabu ka kɛbuli dɛ parce que u ye kurusikɛnɛ bila yɔrɔ la a ɲɛsilen dɔ Balasɔgɔ ma o yɔrɔnin a y'a sɔrɔ ale o yɔrɔnin a y'a sɔrɔ yiri b'a la kungosogow b'a la ji de tun bɛ bɔ kulu sanfɛ ka suru ka jigin donc olu ka damu yɔrɔ tɛ ka taa ɲɛfɛ u ka zo bɛ yen u b'a fɔ ma zo warabaso warabafileso o fana bɛ o kɔfɛ donc i m'a ye u ka entourage donc warabafileso mɔgɔw fana ma faamu dɛ olu hakili warabafileso waraba dɔrɔn de bɛ yen waraba o kɔrɔ di o ye kungosogo fɔrɔba tɔgɔ de an bɛ taa warabu ka yɔrɔ la donc waraba fileso wara bɛ yɔrɔ min na donc mɔgɔw m'a faamu olu hakili wara c'est à dire que jata u bɛ yɔrɔ min na o tɛ waraba bɛ yɔrɔ min na o tɛ dɛ wara ye kungosogow bɛɛ jɛ tɔgɔ ye e ma bɛn ni n'aw bɛ ɲɔgɔn minɛ mɔgɔw b'a fɔ aw kɛra wara ya wara ye kungosogow bɛɛ jɛ tɔgɔ de ye donc kungokɔnɔsogo ninnu bɛɛ to u fɔrɔba tɔgɔ de ye wara waraba o de ye maintenant jata waraba waraninkala maintenant o yɔrɔnin kurusikɛnɛ tun b'o yɔrɔ de la kurusi belebeleba laban mun kɛra a kɛra ka le 27 avril 1947 avril kalo a tile 27 1947 président français mun tɔgɔ ye Vincent Auriol ka bɔ France ka na yan pont fɔlɔ mun bɛ yen Badalabugu pont de Martyrs a nana o kabakuru fɔlɔ de bila kabakuru fɔlɔ bilalen na u taara ɲɛnajɛ ka ye kurusikɛnɛ u nalen so ye ka bɔ Mali fan bɛɛ so kelen tɔgɔ ye Bɛl Ami ka bɔ Kayi ale de ye jɔnjɔn ta o don a kɛra le 27 2 ans après san fila o fɛ en 1949 u ko so boli so kɛnɛ an b'a bɔ yan an bɛ taa n'a ye dugu kɔfɛ o de tun ye a bɛ yɔrɔ min na se hippodrome o waati u b'a fɔ Ndatukumana Ndatukumana o de tun ye tɔgɔ ye donc hippodrome de tun ye dugu kɔfɛla o waati o waati nin na donc o waati nin fana a y'a sɔrɔ o fana o ye kungo de ye sogow de bɛ o yɔrɔ la donc u taara kurusikɛnɛ bila o yɔrɔ la en 1949 ka na bi a b'o yɔrɔ la kurusikɛnɛ dilanna donc a yɛrɛ tɔgɔ tubabu y'a di k'i ma u b'a fɔ maintenant hippodrome finalement a kɛra kin tɔgɔ ye hippodrome donc n b'a fɛ ko n b'o de fɔ kurusikɔnɔ ka i y'a faamu i y'a faamu sisan voilà sisan so de bɔra la anw de bɛ so boli la tubabu tɛ so boli tuguni tubabu taara u y'a to an bolo a kɛra tiɲɛ y'an bolo u t'a poussé tuguni ka taa n'a ye kɔfɛ a kɔfɛ min sinon yɔrɔ a fɛ est-ce que yɔrɔ de bɛ tuguni Bamakɔ bon yɔrɔ tɛ Bamakɔ tuguni o a kuma kɔni ka ca yɔrɔ tɛ Bamakɔ tuguni o ye kɛnɛ banni n'i ko i b'a sɔrɔ Bamakɔ cɛmancɛ la sisan i bɛ se ka n dɛ a ye fɔ ko Bamakɔ cɛmancɛ kɔni tɛ bɛ taa fo kɔfɛ de o ye kuli kɔrɔ ye o tɛ Bamakɔ tuguni i bɛ bɔ Bamakɔ la ayiwa Kanbɛ merci